Bamako ana lamini na bolmara dugu na tengondugo ambe foli ani tanike ka ɲɛsi bɛɛ lajɛlen ma Bouakari Fi an sigira kɛnɛ ka laadala jɛma anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ Bouakari jamana kunnafoni a b'o de kofɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ an ye nin baara in sugandi o tuma n'a an farala ɲɔgɔn kan sɛbɛnfura wolomani a n'a lakalili o ye wajibi ye nka baara in di kɛ abada fo maa caman ka fara ɲɔgɔn kan sabula min ye Hamɛd Jakite ale n'a jaw ta nga kuma ka mɛn fiɲɛ tulukala ka shuru ka ɲɛ i mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ o bɛ maamuso surunin bolo Bouakari Sidiki do bɛɛ lajɛlen tɛ gɛlɛnni sɔrɔ a dingɛ kɔnɔ bi ye ntɛnɛn ye bi ye duwakun daminɛ ye murani banna o bɛ dɔ kuma kan ani galabu la ayi Faransi ni Alimaɲi nɛnɛ de don i tɛ yɛlɛma ye fiɲɛ kelen ni Faransi taga ye makɛ k'i bɛ nin wasaw na yan i tɛ yɛlɛma ye siɲɛ kelen ne ma kuma jugu f'i ye nɛnɛ de dɔn sa n'i ye kuma daminɛ bɛɛ i bɛ fɛ ka taa yɔrɔ min fɛ ɲɛ b'o la n y'a ɲɛ f'i ye ŋɛ kun ye ne tulo la sɔn ka bila yanni bɛ se yan ko n'i nana n ka cɛ i bɛ na i sɛbɛkɔrɔ waso na e fana bɛ ne dafalen sɔrɔ yan Allah Bouakari n y'a kanu i ka kɛ n da in ji ye o Ala de m'a latigɛ n bɛ kuma dɛ o y'a sɔrɔ 2008 ne taara Tombouctou koyi Tombouctou jumɛn na avion na kɛ kana siga Sorasi avion tɛ dɛ Mali Air Express n t'a dɔn n'a compagnie bɛ yen tuguni ɲininkali kɛ o b'a ɲɛ f'i ye ayiwa an kɛ nka waso tɛ dɛ min ye ayiwa Easy flight Air France ninnu ye avion gwalenw ye koyi Easy flight n ko ne de donna a kɔnɔ e bɛ se ka mun bɔ a la ne de donna a kɔnɔ Bouakari i k'a dɔn ɛlɛ n'an di kuma in bila dadinda la n y'a f'i ye cogo min i k'a dɔn farikolo ani kumakan i k'a dɔn a bɛ sago sabula mura ani suwa banna nka a bɛ ɲɛ baara o baara n'a ka di ye Bouakari Sidiki i k'a dɔn i kɔlili kana baara in kɛ a bɛ gɛlɛya maa toujours n'i mana yamaruya di hakaja min ye sɛbɛnkɔrɔ ye an b'an jɔ a la a cogo bɛ di Bouakari Sidiki ne bɛ n bolo Bouakari don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le pays jamana nin y'a san 12 ye sɛbɛnfura in bɛ ɲɛgɛn a bɔli ko 1580 ani siɲɛ 4 maa min ye nin sɛbɛn e y'o dɔn de Bouakari Sidiki nka ne ɲɛ t'a to a la n'a f'i ye taalen ɲɛfɛ sɛbɛnnikɛla ko Bouakari Sidiki i k'a dɔn janfanjugu sigira Mali kama dɔ wɛrɛ kun tɛ nin essence ko gɛlɛya in ka banba Bouakari Sidiki i k'a dɔn essence sɔrɔbaliya fitini min bi sɔrɔ an yɛrɛ dama fana kɛnbɛ ka bɛnzɛngoniya kɛ ɲɔgɔn na dɔw de bi bidɔn san ni k'a san ka taa mara Bouakari Sidiki i k'a dɔn dakabana sɔngɔ ni k'o d'a kan nin damanda bɛ kɛ sababu ye maanifin dusu ka bɔ Bouakari Sidiki a dabɔkun y'o de sabula min ye bamanjuw ye u n'u ka jɛkulu a n'u jɛɲɛw Bouakari Sidiki i k'a dɔn u ye fɛn bɛɛ lajɛlen bila sa ni ka t'u da sira ba fila in kan min ye a ka Côte sira ani Sénégal sira ye min kɔni ye Mali an k'a lajɛ Bamakɔkaw ka dɛsɛ essence sɔrɔli la n'o kɛra dugudenw bɛ dimi n'olu dimina ka ban u bɛ sɔrɔ ka bila faamaw na n'o kɛra anw da bɛ nɔgɔya an t'a kɛ Bouakari Sidiki sɛbɛnnikɛla ko u bolo y'a jɛ sabula maliden ni bɛ yɔrɔ min maliden ni kɛra a ta ye nin faama ninnu m'a fɔ sini dɛ nka an bɛ don min na ko bi ninnu mana diɲɛ fɛn o fɛn fɔ jamanadenw ye an bɛ jɛ n'a ye Bouakari Sidiki degun ma daminɛ bi kuranko gɛlɛya tɛmɛna gɛlɛya caman de tɛmɛna CEDEAO ye datugu ya foyi den kelen tɛ sɔrɔ maliden jɛna ni nin bɛɛ ye ka da Asimi Goyita n'a jɛɲɔgɔnw na Bouakari Sidiki a ko nin janfa min n'a dabɔlen don a kun tɛ dɔwɛrɛ essence ko gɛlɛya in k'an funteni ni k'an dimi Bouakari Sidiki k'a dɔn maliden bɛɛ lajɛlen faamuyali kɛ a laban o laban ni essence ma sɔrɔ Bouakari Sidiki an bɛ moto ni mobile jɔ an bɛ sɔrɔ ka voiture ta a t'a la an tɔɔrɔ ça va nous faire du sport n'a fɔra k'an ka taama kɔfɛla wa arrête n tɛna namara wotoroni ɲini i ba dɔn min ma i n'a jɔ n ka la a ma ban e b'a fɛ ka n dɛsɛra surunya i bolo wa ni ne dɛsɛra ka taama n na namara wotoro ɲini a ma ban c'est ce que tu veux non o de kan ka kɛ o ce que je veux tɛ dɛ o de kan ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko awɔ ko di Bouakari Sidiki nin kɔni ye wajibi ye hali bi malidenw kan ka muɲu ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ Bouakari Sidiki k'a dɔn nganamu nin t'o waati ye ɲɔgɔn janfa nin t'o waati ye kaji sanni bidɔn na ka t'o mara Bouakari Sidiki ni Ala ma jan kɛ i k'a dɔn bidɔn in n'a mɛnɛna i ka so kɔnɔ a na ko si ma subhanallah o don dɛ
caman ka bidon mɛnɛ na so kɔnɔ. A dɔ b'a kɛ o don pɔnze kɛrɛfɛ. E dun ko di. Bakari sɛbɛnnikɛla ko nin kɔni ye dɔ de kan ka fara jija ni gɛlɛya kan Mali bi danga mina Bakari k'i k'a dɔn sɔrɔsiw y'u kɛlɛ k'u da Larusi la an ka citernes bi bɔ Abidjan ka don Bamakɔ citernes na bɔ Dakar ka don Bamakɔ Bakari k'i nka a tɛ taa musaka de kɔ mobiliba minnu bi bila citernes ɲɛ maa minnu bi taa kase la n'o ye sɔrɔsikulu ye u bi machine minnu kɔnɔ pankuru minnu bi pa sanfɛ ni ka kɔlɔsili kɛ Bakari k'i nin bɛɛ lajɛlen y'a damata wari bɔ de a k'i k'a dɔn waati do min kɔni jamana denw ɲɛ an ka fara ɲɔgɔn kan kɛ sabula gɛlɛya in ye waati ye Bakari fali min bara ka da Bamaji kan o yɛrɛ maa tɛ yen k'a fɔ minnu bɛ taa sira Dakoyi maa kelen kelen maa fila fila ka t'u dogo tu la ka marifa kɛ tewu ka se ka boli ka dogo ten Bakari pankuru bi sanfɛ min ye mobili belebeleba denw ye minnu bɛ kisɛ kunbɛn olu bɛ citernes ɲɛ i k'a dɔn ko nin ɲɛna Bakari i k'a dɔn waati nin ko in kɔni ni Ala jɛnna n'a ye Ala ka masaya nin bɛɛ lajɛlen bi ban an laban i k'a dɔn pétrole laban bɛ bɔ an ka daw kɔnɔ Bakari k'i kana siga o kɔni na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ jamana karamɔgɔ dɔ tun kɛra le pays an bɛ o fɔ ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko info matin sɔgɔmada la kunnafoni nin y'a bɔli ko 7,896 maa min ka fasiri ye nin ye o ye Elhaji Sambi Ture ye Sambi ko ni i da tula janfa min na n'a bɛ ka tali kɛ an ka tajiko kan e ko min ye maa minnu b'a ko kɔfɛ n'u lakodɔn bɛ kosɛbɛ o tɛ maamurutilenjɛkulu dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko GENIM o GENIM o tun kɛlen bɛ ka babali min ta k'o ɲɛsin an ka faaba n'a nɔgɔduguw ma k'a fɔ u na fiɲɛ tigɛ faaba sigibaw la e ko k'u ka kɔrɔfɔ ye ko wuya gansan tɛ wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ kɔsada in na laseli dɔ bɔra ka kɛ n'an k'a ma ko déclaration o kɛra maa min fɛ i bɛ o dɔn wa o de Abu Uzaifa al-Bambari ye an bɛɛ lajɛlen b'a lɔn ni Bina ye o dɔw k'a ma ko Nabi a ye laseli min kɛ kɔsada in na i b'a ye k'a fɔ kɔrɔfɔ minnu bɔnba a da kɔnɔ o de ye kɔgɔdugu ni worodugu furancɛ kɔnɔna na ka maanifu ka u ka ɲɔgɔn fori ko o jɔ wa n'i y'a lajɛ min ye anw ka jamana faaba ye seleke 4 kɔnɔ o bɛ se ka fiɲɛ tigɛ maanifu na k'u ka taa ka segin k'a dɔgɔya cogo min na o hakilina n'o fɛɛrɛw de tigɛlen don Sami ko n'i y'a ye o kɛn bɛ ka nin taabolo ninnu ta o tun b'a la ka bolofara fɔlɔ min sira taama dɛ o de cɛlen bɛ o bolo o ba b'alikaw ma maaw ta ye jasira ye o ma maaw hakili minɛ maanifinw kɔni tun bɛ an bɛ taa ni ka segin kɛ an ja siran tɛ wa min ye jamana seleke 4 a siraw bɛ nɔbɔ cogo min na an bɛ a nɔbɔ o cogo kelen na wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ i b'a ye k'a fɔ waati dɔw yɛrɛ la e ko u m'u yɛrɛ ma k'u kɛ faso maa dɔw ye wa bawo min y'an ka jamana marabaaw ye jamana ka cɛsigi minnu n'olu b'an ka marabolow kɔnɔna na u mana se yɔrɔ minnu na i b'a ye k'a fɔ u bɛ t'u yɛrɛ kɛ baɲumankɛ wale kɛbaa ye k'a jira k'a fɔ min ye État ye n'o ye gouvernement ye a t'a la ka wale minnu kɛ aw ye anw bɛ se k'o kɛ aw ye nka n'i y'a lajɛ o bɛɛ lajɛlen ka maanifinw hakili salo o hakili salo in dɛ bɛɛ lajɛlen de bɔ b'u kɔrɔ ma sisan o de y'a to Sambi Ture n'o ye Elhaji Sambi Ture ye info matin kɔnɔ ale y'a jira k'a fɔ k'u ka nin kɔrɔfɔ in jɔn ko ala ko babali kanto ko wuya gansan farikololankolon kolonkolon mankan don a tɛ maa si bɔ i cogo la wa n'i y'a lajɛ hakilina minnu tun bɛ u la o de ye ka jamana a ka sɔrɔ dabolo ka dankari kɛ a la n'i y'a ta k'a lajɛ min ye anw ka jamana ani Korowari jamana ni ɲɔgɔn cɛ ye sira minnu bɛ bɔ yen n'an ka tajiw bɛ don fɛ ka taa se Senegali sira ma i b'a ye k'a fɔ u ye bali min kɛ citernes natɔla ma ni ka dankari kɛ o la o kɛra ko kunfɔlɔ ye a min ye a kun filanan min n'o ko bɛ o fana ni ka o nɛnɛ i b'a sɔrɔ o ma ja u la bawo o goyaliw de b'a fɔ ko ngɔyɔ wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ halisa i b'a ye k'a fɔ min y'an ka sɔrɔdasiw ye olu kɔni y'a jira sa jamana denw u ka jɔ u kɔkɔrɔ bawo min ye jamana ye Général d'Armée Assimi Goïta a ye kɔrɔfɔ dɔ fɔ an bɛ kuma ye an b'a taa ni ka segin a ko sira min daminɛlen filɛ n'an bɛ ka taama kan ko segin kɔ tɛ sira in na a tɛ bila an n'o fɔra maanifinw ye ni ko fɛn min bɔra o sira taamali kɔnɔ e yalima an man k'o faamu wa i m'a ye dɛ wallahi ne laban o laban n bɛ taa n faso la danpan kɔni cɛkɔrɔba ye fɛn minnu n bɛ t'u ta han cɛ kana n'an bulokuya sa wallahi non a sen b'o yɔrɔ ma sa han an bɛɛ ka kɛ wallahi n bɛ t'u ta fɛn dɔ bɛ n mɔkɛ bolo ayiwa Bakari k'i duloki surumanin don ni n y'a don ne lamɛn sa ni n y'a don gana i y'a faamuya buguni don ni n y'a don gana ni marifa ko tewu ni marifa ka mankan bɔra a bɛ sin ka cu dugu ma ten o bɛ cun dugu ma a di fɔra k'e ka taa gɔni fɔ sɔrɔdasiw ye kɔrɔ e ma ban ka taa wa ayi ma taa fɛn in de ta fɔlɔ
Allah wani ye bolo fila kɛ tan maa ma bɛn ni furanjɛ la ne ka ti bi kan a bɛn ni sanbɛlɛ cɛ non t'o ta e ka y'an ka sɔrɔdasiw kɔrɔ n bɛ taa nɔfɛ yan kana kɛ i bɛ taa ta de ka na n fantini bɛ danpan ye tugunɛ a kɛ n sama ha a k'a ci ma nin ɲɔgɔn ko tɛ ci samana sa ayiwa naam i bɛ taa ta ka na di an bɛ taa min ye Fasiri Sami ye yani ka se n'u ye n kun i tu jɔ k'a sama ma n ko nin fɛn ninnu tɛ ɲɛ samana sa a samanama ma ɲi e yɛrɛ tɛgɛ de bɛ taa minɛ a kɛcogo bɛ f'i ɲɛna Bakari kabini kunun ko ne y'a dɔn ne ka ko man bon e tɛ ne fɛ o ayi non i ka ko ka di ye sa e min bɛ ne ci ko ne ka to u k'a ci ma fɛn bi a bɛ se ka kɛ a bɛ di maa min ma ka na n'o ye a nafa dɔn o t'a dɔn o b'i da turuna na a b'i da de kɔnɔ a datugulen alors où est le problème naam min ye Makosa Sami ye Elhaji Sami a ko min ye nin terroristelakaw ye u kɔni kɛn bɛ ka sira bɛɛ lajɛlen taama a sira ma ɲɛ u bolo u tɛ jɔnkɔla fɔ wa n'i y'a lajɛ fana min ye jeune ye a bɛ wulikajɔ min na anw ka sɔrɔdasiw u mana fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ i b'a ye k'a fɔ jeune ka fɛɛrɛ sɔrɔdasiw bɛ bɔ a kalama o kɛla sabu ye min ye u fanga ye ni k'a fɛgɛya o tun b'a fɛ ka na min ye karibiranko ye k'o kɔni ka gɛlɛnkɛ de da ye o fana ɲɛ tɛ u bolo maa bɛ se k'a fɔ a tɔni e ko an tɛ fɛ k'a minɛ sani wa terrorisme kɛlɛ a minɛ so n'a bɛ sani wa maanifinw bɛɛ lajɛlen k'u jɔ jamana ɲɛmɔgɔw kɔkɔrɔ min bɛ kɛ sabu ye an ka se ka kɛ i b'a fɔ cɛ kelen gɛlɛya min n'o bɛ an ka gɛlɛya in fiɲɛ a ka se ka tɛmɛ an kan nin wɛsɛbɛ kɔnɔna salo ka bɔ info matin kɔnɔ Elhaji Sami Ture a ka fasiri don cɛtan bɛ ni dɛgɛ min mini cɛ i ta y'o la ɲagaɲimi ye nɔgɔbala cogo bɛ di Sidiki ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma 26 mars jahadi don Abdul Karimu Sanogo nin y'a ka fasiri i y'a fɔ cogo min na dɛ Sidiki ɛlɛ ni o don fali ni u sɛbɛkɔrɔ degun na Sidiki k'a dɔn kɛlɛbolo wɛrɛ t'u bolo o tuma an ka to ka an junjun min kɔni ye balina ye ka to k'o kɛ Sidiki n'o tɛ fali min dara Bamaji ka nin waati in na a fanga bonyana fo k'a fɔ k'a to ten état major général des armées u ka kunnafoni don k'a daminɛ Menaka Sikaso Zandigila Zandiabugu maa min fara nin waati in kɔnɔ a ka ca maa 400 sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn dɔwɛrɛ ma se ayiwa u ma u ka kati gɛlɛya Sidiki k'a dɔn bingani wale min b'u kɔnɔ u b'a fɛ ka adamaden ja wuli ni ka jamanadenw ja tigɛ cogo min na armée fana kelen bɛ k'i kan ka u ni ɲɔgɔn cɛ min ye an ka sɔrɔdasikuruw ye Sidiki a ko n'i y'a ta k'a lajɛ octobre tile 8 min ye wulikajɔ damanda ye o de kɛra sɔrɔdasiw fɛ a ma kɛ yɔrɔ kelen dɛ Sidiki sabula maa ninnu kelen bɛ k'u tila o sɔrɔdasiw fana y'u tila i ka don ni ɲɔgɔn cɛ maa kelen t'an ka sɔrɔdasi la kisɛ bina min ka walima min joginna Sidiki faali kɔni a digira Bamaji la o de kelen bɛ k'u bila nin diyagoya ko ninnu na ni kelen kelen wale la a ko armée ko Sidiki k'a dɔn Bamaji jɛrɛjɛkulu jɛkulu min n'a bolo bɛ ayiwa état islamique bolo Al-Qaïda Sidiki an bɛ donni minɛ ko bi jamana woroduguyan fan fɛ Sidiki k'a dɔn sanfɛmɔɔw olu y'u seko damajira kɛ mugujugu ni k'a sur'u kan Sidiki i k'a dɔn o kɔni kɛra taamasiyɛn ɲumanba ye kɔlɔnjɛba Zegwa hɛrɛma kɔnɔ min ye Sikaso mara ye Sidiki k'a dɔn maa minnu b'olu lamini na olu ye su min dɔmɔ ka taa u don Sidiki k'u b'a da dɔn sɛbɛnnikɛla k'o k'i bɔ yen min ye marifa jugu min b'u bolo an'u dogoyɔrɔ u ye yen kɛ lewu Sidiki o fana k'i bɔ yen alamisa sɔgɔmada kalo tile 9 Sidiki an ka sɔrɔdasikuruw nana wulikajɔ kɛ sabula u kun kelen bɛ k'u kun da min ye Zandigila pɔsiw Sidiki k'a dɔn u kun b'a fɛ ka taa bi olu kan u t'a dɔn k'a fɔ Mali sɔrɔdasiw b'o kalama a mɛnna Sidiki k'a dɔn yɔrɔnin bɛɛ sɔrɔdasiw y'u kunbɛn hali Zandigilakaw m'a dɔn yɛrɛ k'a fɔ ko bɛ sen na bɛɛ lajɛlen daji k'a ba kungokolo kɔnɔ ye Sidiki fasiriba ko dama ko ma min ye Bamaji cɛkulu caman de u bɛ moto sanfɛ Sidiki k'a dɔn sɔrɔdasikuruw nana k'u la octobre tile 10 min ye wulikajɔ ye sabula sɔmi kelen kun d'u la min ye Zandiabugu ye Zandiabugu filɛ nin ye Buguni mara la Sidiki janfa dɔ kun ko b'u kɔnɔ u y'o janfa walaki ka taa da cɛ min bina ye a ka taa maa 60 ye sɛbɛnnikɛla ko dama ko ma ko ye
moto fɛn fɔ b'u bolo maramafɛn fɛn fɔ b'u bolo ni bɛɛ lajɛlen bɔsira wagati ka laban tuguni mun kɛra o kɔfɛ a ko an ka sɔrɔsikulu wagati k'a don u tɛ fankelen bɛɛ bilen an ka sɔrɔsikulu yɛrɛ cayalen bɛ bi ko dɔn u bi fa bɛɛ de fɛ wagati sɛbɛnnikɛla ko u bɛ jamanadenw ladɔnniya hakilisigi ni basigi kana jamanadenw na wagati nin gɛlɛya in dabɔlen don min kama an b'a kɛ ka sa a dan na ni ala ni kira jɛnna n'a ye seba bi sɔrɔ a ti mɛn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ 26 mars kɔnɔ jahadi don 26 mars jahadi don k'u fɔ karamɔgɔ dɔ b'a tun kana ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko nouvelle horizon awa Suwaidu Tarawele nin y'a ka fasiri ye an den don Gafu ko min ye wulikajɔ ye min ye an ka diinɛ tigilamaw ye min ye alisamɛ diinɛ ɲɛmaw ka taa se chrétien ɲɛmaw ma chrétien diinɛ ɲɛmaw protestants ni catholiques ninnu bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan ni ka taa bɔ anw ka cɛmancɛ fanga fangabulon ɲɛmaa ye général de division Ablaye M Mayiga o de y'an ka premier ministre ye wa n'i y'a lajɛ fana maa do kabi a nafolo dama kana se bi ma a kɔni a b'a la ka bɛɛ lajɛlen lamɛn fura o fura n'o bɛ se ka kɛ gɛlɛya fura ye o kɔni o ka fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ an ka se k'o baaraw boloda waasa min ye jamana kolosumali ye o fɛɛrɛw ka tigɛ joona n'i y'a ye i b'a ye k'a fɔ min ye jumatɛmɛlen ye n'o bɛnna octobre kalo tile 10 ma san 2025 min ye anw ka nin diinɛ ɲɛmaa ninnu ye jɔn ko ala maa min kun bila an b'u ɲɛ o de ye Usman Sherifu Madani Haidara ye ale de bilala u ɲɛ ni ka taa o manto premier ministre o ka baarakɛyɔrɔ kɔnɔna na n'o ye primature ye o bisimilalen kɔ o y'a jira k'a fɔ min ye cɛmancɛ fanga fangabulon ɲɛmaa ye jɔn ko ala ɲɛmaa anw nana jamana a bɛ dangan min na bi kɛrɛnkɛrɛnnena min ye tajiko gɛlɛya ye o bɛɛ senna ka kɔn o ɲɛ i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya wɛrɛw dun bɛ jamana da la fura minnu n'olu kan ka sɔrɔ a la ani aw minnu ye faamaw ye a kɛn bɛ ka fɛɛrɛ minnu tigɛ waasa gɛlɛya ninnu bɛ se ka wuli ka bɔ jamanadenw da la cogo min na jɔn ko ala nin y'an na k'a dɔ ye premier ministre n'o général de division Ablaye Mayiga ye a kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye nin diinɛ ɲɛmaw ye u nana u na waati la u nana u na yɔrɔ fana na bawo min ye jamana ye a mako b'a den kelen na bɛɛ lajɛlen na zango an bɛ waati min kɔnɔna na sisan nka n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye Sherifu Usman Madani Haidara ye o conseil islamique du Mali o ɲɛmaaba don a ye kuma ta a y'a jira k'a fɔ nakun jɔn ko ala o tɛrɛmɛna naka mɛnna nakun jɔnjɔn o fana dɔnna ko nka ko min ye jamana ɲɛmaw ye u k'a bila u hakili la k'a fɔ min ye diinɛ ɲɛmaw n'u nɔfɛmaw ye jɔn ko ala yan'u ka kɛ diinɛ ɲɛmaa ye ko an bɔra jamanadenya de la fɔlɔ jamanadenya o jɔyɔrɔ de kan ka fan kelen na bɛɛ lajɛlen fɛ yanni diinɛ ɲɛmaaya o jɔyɔrɔ ka fara a kan wa n'i y'a mɛn fana k'i kɛra diinɛ ɲɛmaa ye i kan k'i jɔ i jɔyɔrɔ la gɛlɛya n'o ye jamana seleke naani sɔrɔ i kan ka fɛɛrɛ ni dabali sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ o mana kɛ tasuma sugu min ye k'o tasuma faa fɔlɔ waasa min ye jamana ye denw bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ cogo min na min ye général de division Ablaye M Mayiga ye a y'a jira k'a fɔ jɔn ko ala u ka kɔrɔfɔ mɛnna kɔrɔfɔ in a n'a lase a yɛrɛ sanfɛmɔgɔw ma n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye o fana bɔlen koyi i b'a ye k'a fɔ taamakɛla ninnu kɔni kun ye yamaruya di docteur Ousmane S Tarawele ma o ka se ka kuma fana lase ale fana y'a jira a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ fasiliba ka fɔ la k'a fɔ min y'u ka taama ye ka taa premier ministre sɛgɛrɛ a ka baarayɔrɔ la jɔn ko ala dɛmɛ de ɲini dɔ la don ani olu yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ fɛn min ye premier ministre kɔni y'a jira sa k'a fɔ diinɛ ɲɛmaw i mana kɛ fan o fan fɛ i bɛ église kɔnɔ o i bɛ misiri kɔnɔ o e ka dugawu kɛ jamana ye bɛɛ lajɛlen ka seli ka dugawu kɛ jamana ye wa u bɛ wulibali minnu fɔ kɛnɛ ninnu kɔnɔna na n'o ye batokɛyɔrɔ ninnu ye jɔn ko ala baaraw a ka ta min ye ɲɛmaw ye n'o ye olu ka dugumamaw ye u ka se ka baara kɛ n'a ye o bɛ kɛ sababu ye jamana kolosumali o fɛɛrɛw ka se ka basigi joona nin kosɛbɛ bamana y'a salo ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ awa Suwaibu Tarawele a ka fasiri don wagatigi n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma soir de Bamako Bamakɔ wula sɛbɛnfura ye san 30 ni kɔ bɔli o tɛ bi la ko ye maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ye ko Laya Jara Laya ko hali bi jamana dɛmɛni ani jamana ɲɛta bamanje kɛwale bɛ se ka dansira la cogo min na Boubacar k'i jɛnɛjakulu dɔ sigira sen kan i k'a dɔn dɔngɔnɔw ka jamana na u k'a ma ko Odana Sagu jɛkulu dɔ i k'a dɔn o kɔni bolofara bɛɛ marifa bɛ minnu bolo minnu baara ka dugu lakana ni ka dugudenw sɛbɛkɔrɔ kɔlɔsi Boubacar o tarikolo tile 10 a ɲɛmaa de to a ye ko Yusufu Toloba i k'a dɔn a ko ye kuma b'ale kɔnɔ dɛrɛ Boubacar k'i k'a dɔn a ye ko dɔn dɛrɛ Boubacar ale bɔra ko caman galama ni jamana ɲɛmaaw sɔnna k'ale labɛn gundo caman bɛ a b'o sɛbɛkɔrɔ fara Boubacar k'i dibi caman bɛ a b'o fara a ko sabula min ye an ka officier dɔ jalatigi dɔw bɛ yen Boubacar k'i k'a dɔn olu den ni bamajuw bɛ dogodogo ni dugu la a ko ale b'a kalama
isu toloba ka wele a ka ɲininka koyi i ka nin kuma in ɲɛmɔgɔw k'a wele a bɛ fɛn min don a k'o ɲɛfɔ a faamulen don sa kana ko tɛrɛmɛ a kɛ awɔ an ka taa a ko ka sababu kɛ mun ye bamanju u bi tɛmɛ sira dɔw fɛ kɛwale dɔw bɛ k'u fɛ Bɔgasiriki ni sɔrɔdasi jalatigi tɛ yen min bɛ nin galama Bɔgasiriki walima min b'u ladɔnna k'a tɛ se ka kɛ wa olu yɛrɛ a dɛnganiya b'a bolo a sariya b'a bolo min y'a jira a ko olu kɔsa in na hali dugu dɔw bɛ yen i k'a dɔn kabila dɔw bɛ yen minnu d'a bɛ bolonɔbila sɛbɛn kɛ u ni bamanju ni ɲɔgɔn cɛ nin ye yɛrɛfa de ye o Bɔgasiriki maa jumɛn b'i to i yɛrɛ ma i ka hɔrɔnya i ka kelenya i ka dugu k'e bɛ se ka taa bolonɔbila sɛbɛn kɛ i ni bamanju ni ɲɔgɔn cɛ e yɛrɛ kɔni b'a dɔn nin ye yɛrɛfa de ye a ko kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a bɛ min fɔ o ye Fatɔma Jɛnɛ Duwanzan Bɔgasiriki k'a dɔn duguden dɔw bɛ yen minnu kɛlen bɛ ka bolonɔbila sɛbɛn kɛ u ni bamanju ni ɲɔgɔn cɛ i ka da la ni tuntulu banna don o don gɛrɛ bɛ kɛ muntulu la min ye Sutoloba ye a y'a fɔ k'a sɛbɛkɔrɔjɛya maa si kana to i yɛrɛ ma k'i ni bamanji bi bɛnkan kɛ o kana kɛ wari kama o kana kɛ i yɛrɛ ni kisili kama walima i ka dugu kisili kama sabula ninnu de silamɛ ye jɛɲɔgɔn dɛ Bɔgasiriki maa minnu nanen don jamana ci kama maa n'olu ti bɛn min b'ale sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ Bɔgasiriki o de ye ayiwa jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen ni bɛnkan b'olu ni bamanju ni ɲɔgɔn cɛ Bɔgasiriki a y'a jira k'a fɔ ni jamana faamaw kɔni jɛna n'a ye a kɔni ma tɔgɔ fɔ kɛ o de dimi don maa na o de y'a to ne ko wele ka bila a ma a kana ɲɛfɔli kɛ minnu bɛ ko in kɔnɔ a ko an ka se ka bana ci la sa joona Asim il faut appeler Isu Toloba ayiwa a wele k'a ɲininka kuma min b'a da nin ye n'o tɛ a bɛ nin yɔrɔ a b'a yɔrɔ maîtriser dɛ a bɛ ko in kɔnɔ a mɛnna a b'a dɔn a bɛ dɔ dɔn a na Bɔgasiriki a ko jɔnwala ni sɔngɔni kɛra a ma k'ale wele Bɔgasiriki haka ja ale na kuma a ko an bɛ donni minɛ ko bi maa o maa ni marifa de b'i bolo ka kɛlɛ kɛ i b'a dɔn ninnu fanga bannen de se t'u ye bilen dabali t'u bolo Bɔgasiriki sabula u bi boli min na nin bɛɛ b'a jira k'a fɔ u ka dabali de banna fɔlɔ ninnu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka taa bi dugu kelen kan k'a fura k'a ban kalo kelen kalo fila u bɛ daga sogo dugu da la a ko bi u ta kɛn bɛ boli ni jɛ Bɔgasiriki k'a dɔn u bɛ boli de u boli b'a tɔ u mana tiɲɛni sɔrɔ yɔrɔ min u bɛ sin k'o kɛ ni ka boli ka t'u dogo Isu Toloba y'a jira k'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛ kelen ye Bɔgasiriki o de bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn kɛlɛ yɛrɛ sen laban an b'o sɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Soir de Bamako kɔnɔ Bamakɔ wula karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra Soir de Bamako an bɛ u fo n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko l'indicateur du renouveau DT nin y'a ka fasiri ye DT ko k'an ka taa an ka marabolo min n'o ye Gawo ye k'an ka taa yen dɛ min ye anw ka lɔkɔli karamɔgɔw ye olu kɔni ko u ma baara bila ni ka a mɔnɔbɔ wa n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ gɛrɛ la ayiwa o bɛ kɛ bɛ ka laɲini min kɛ ni n da sera ma i b'a faamu min y'u ka laɲini ye i y'a dɔn u ka coordination des syndicats de l'éducation de la région de Gao olu fana fara ɲɔgɔn kan jɛkulu n'o ye baarakɛlaw ka lafasalitɔn ye o lɔkɔli karamɔgɔ kunda o kɔni jɛkulu n'i ye u lajɛ o bɛ SNEPS ko fɔ ka SYNEC fɔ min ye SIPESCO ye fo ka taa se COSES ma SYNESEC ani SYNTES ninnu kulu 5 olu de fara a fɔ 6 olu de fara mɛ ɲɔgɔn kan waasa min ye u ka laɲiniw ye a bɛ se ka san sɔrɔ cogo min na n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ o y'a jira sa k'a fɔ bi ntɛnɛn ka taa se fo juma ma n'o bɛ bɛn nin octobre kalo tile 17 ma san 2025 olu tile 5 baara bila u na o bolo da baara bila kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ laɲini dɔw de bɛ yen o kɛlen ko k'u ka foroba lajɛrɛ kɛ Gawo kɔnɔna na u y'a ɲini sa k'a fɔ u na baara bila kɛ i y'a dɔn dɔgɔkun kun tɛmɛlen baara bila in daminɛ na o min ye ntɛnɛn ye ka taa se juma ma o ye baara bila wa nin dɔgɔkun kura in fana kɔnɔna na k'a minɛ bi ntɛnɛn fo juma nata baara bila a tako filanan o na bolo da o kɔnɔna na nka n'i y'a lajɛ o ka laɲini ye fɛn min ye o de ye min ye système d'information de gestion des ressources humaines ye n'i y'a lajɛ i y'a dɔn gouvernement kɛn bɛ k'o hakilina in ta k'a sigi sen kan n'a bɛ fonctionnaire hakɛ ni k'a dan ni k'a da dɔn o senfɛ sa maa dɔw bɛ baga kɛn bɛ u ma k'u to a jɔsi ka bɔ a la ka taa sɔrɔ la u ka récépissé sɛbɛnfura kunkurunin min bɛ d'i ma n'i to a sɛbɛnla système in fɛ o n'o bɛ da cogo
cogo min n'o bɛ wuli ten u n'a bɛ ka yaala ko a bɛ faamu cogo di e bɛ se ka ne to n ka baara la ko e kɛn bɛ ka ne dan ko hakɛ dɔn dɛ walima n t'i ka papiyew n'i ka gafew n'i ka mansinw kɔnɔna na ka taa sɔrɔ la n ka ko bɛɛ lajɛlen sɛbɛntiyalen don i yɛrɛ ye n dan ka n jɔ ni n jamu ani n ka tabiya bɛɛ lajɛlen don mansin min kɔnɔna na sɛbɛnfura kunkuru dɔ bɛ yen n'o ye récépissé ye o bɛ n bolo n'a sɔrɔ la ne tun ma taa e k'o baara bolo da yalima n b'o sɔrɔ cogo di a ko gɛlɛyara dɛ o fili b'o la n'o ko in ma lajɛ maa minnu bɛ yen i b'a dɔn min ye septembre ye ka na se a ma octobre fɔ mais septembre o saraw bɛɛ tigɛlen don o ma di fɔlɔ non c'est-à-dire a ma se grève ma u bɛ min kɛ e m'a fɔ ka récépissé b'u bolo awɔ mais non gouvernement kun ko ten o ko minnu bɛ yen ni u to a tunulen don k'u ka fɛɛrɛ kɛ segin bɛ k'u ta kan alors yan'o cɛ décision de kun bɔra ko ka saraw dulon fɔlɔ o non u ka sara bɛɛ bɛ d'u ma monsieur tɛmɛ i ka taa kalan kɛ min ye Gawo lakɔlikaramɔgɔw ye olu kɔni kɛn bɛ k'a jira sa k'a fɔ u ka laɲini n'a ma sabati donc o la waati ni don natɔw kɔnɔna na e ko a tɛ kɛ baara bila bada ye wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye nin système kura min nalen filɛ nin ye k'u fana bɛ min fana laɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnyala min ye Gawo gouverneur ye a ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ carte biométrique o recensement maaw o équipe d'enrôlement u bɛ se ka taa Gawo cogo min na waasa olu ka enrôlement ka se ka kɛ nin ko in bisi basa a n'a kuma caman dan ka se ka siri a la wa a bɛ kɛ sabu ye fana hakilina kura minnu n'o taa bɛ gouvernement fɛ k'u bɛ a dɛmɛ a baara la maa o maa bɛ yen sa ko e to a de bɔn b'a la walima e to a kɛ mɛ fila ye nin système d'information de gestion des ressources humaines in kɔnɔna na donc ala k'a ɲɛ ka ɲini gouvernement fɛ n'o tɛ maa caman bɛ a la olu tɔɲɔgɔn bɛ bi nin ye sɛbɛn nka u ye fɛn min fana fɔ u ka laɲini laban na donc ala o tɛ kɔrɔfɔ ɲuman ye dɛ k'olu ka lakɔlikaramɔgɔ minnu bɛ yen n'u u b'u ka tɔn ninnu kɔnɔ nka olu affectelen don an ka département ministériel la ko ka décision kura de bɔ k'u lasegin lakɔlikaramɔgɔya la o fana o ma fɔ dɛ m'a faamu u ka tɔnden dɔw bɛ yen minnu ye garijɛgɛ sɔrɔ ka taa an ka département ninnu kɔrɔ misali an k'o kɛ ministère de l'enseignement ye sa ministère de l'éducation nationale ye k'olu minnu affecté la o département ninnu na walima département wɛrɛw ko gouvernement de ka décision kura bɔ k'o réaffecté k'u segin lakɔlikaramɔgɔya la a ma kɛ Buguni examen non o t'u ka o ma ɲi dɛ ne hakili la aw b'aw ka tɔgɔ sɛbɛn cogo de jate wa k'aw ka sarako jateminɛ nka maa min taa bɛ département ministériel o ka segin ka na lakɔlikaramɔgɔya la o t'i ka sira ye a kuma hasida don a bɛ ɲini ka gɛlɛya dɛ ne ye garijɛgɛ sɔrɔ ka taa ministère des finances la olu minnu bɛ k'o fɔ sisan n'a sɔrɔ olu de tun bɛ o place la o bɛ sɔn wa ayi an ka ko dɔw lajɛ ɲɔgɔn bolo Bawatiriki i to an ka Tezara premier min an ka segin ka na o bɛ bɛn ne ko bala cogo bɛ di Bawatiriki ne bɛ n bolo Boubacar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le témoin siɲɛ a bolo ko siɲɛ 400 siɲɛ 60 ani siɲɛ 6 latigɛ ka kɔrɔ jɔnni ye Bawatiriki i k'a dɔn Musa Mara premier ministre kɔrɔ yalima i k'a dɔn tribunal min kan ka ɲɛfɔli kɛ a minɛkun i k'a dɔn kan ka kɛ autocollant tile 27 ayiwa Bawatiriki sɛbɛnnikɛla ko premier ministre kɔrɔ min kɔni ye wuli ka jɔ ani a gɛlɛya min dalen don k'a sɛgɛrɛ n'o de y'a se kasolabila yɛrɛ ma Bawatiriki sɛbɛnnikɛla ko a ko kalo 24 kaso datugulen Bawatiriki i k'a dɔn lala i na nin di ten Bawatiriki i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen kɔni de sɔmi kelen don k'a fɔ o laban nafɔ kiiritigɛlaw fɛ nka nin ye kanubaw ka kuma de ye dɛ min bɛ kiiritigɛlaw kɔnɔ maa t'o dɔn sɛbɛnnikɛla ko Musa Mara a kanuba ka ca Musa Mara i ja o a m'i ja politiki maa kolo gɛlɛn don Bawatiriki i k'a dɔn a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri jamana kɔnɔ o fana dɔnnen bɛ min kɔni y'a se sariyatigiw ma ani gɛlɛya min kɔni taara ka da ɲɔgɔn kan maa caman y'a jira k'a fɔ politiki gɛlɛya don o dun d'ale yɛrɛ kelen ye maa dama min b'a la jamana in kɔnɔ Bawatiriki k'a fɔ olu kɔni ye jamana kuma kɛbaw ye n'u ye gɛlɛya sɔrɔ Musa Mara i k'a dɔn a ma fɔlɔ a la ka kɔn ale ɲɛ Musa Mara Bawatiriki i b'a ye k'a fɔ ayiwa caman de b'a la minnu kɔni ka dossier bɛ kiiritigɛlaw fɛ yen a bɛ waati bɔ Clément Danbɛlɛ b'o la Aras Basi b'o la Ben le Cerveau Issa Kawujim hali ka dan ninnu ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ bolo la yalima politiki ŋaniya a n'u ka kuma kɛcogo don wa ɲininkali tɔ bɛɛ Musa Mara kanubaw Bawatiriki olu kɔni bɛ wuli ka jɔ la
la u y'a jira k'a fɔ kalo tile 27 nata octobre kalo in na a ka kiiri kɔni jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen nabɔ o caman kɔni y'a jira k'a fɔ fiɲɛbɔ da o bɛ sɔn ka d'a ma sabula sɔmin kelen don min ni min na jalaki minnu wɔlen don ayiwa sariyatigiw kɔni laban b'u jɔ u jɔyɔrɔ la ngami nka maa si den kelen tɛ se k'a fɔ ni sariyatigi de bɛnna nin kan walima u ye nin fɔ n ye nin bɛɛ ye bɛɛ lajɛlen ka ayiwa hakilina de ye o kuma tiɲɛ a n'a laban bɛ jamana sariyatigiw de bolo nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le témoin kɔnɔ sɛɛrɛ karamɔgɔ tɔgɔ tuma le témoin an bɛ u fo ni tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko 26 mars jahadi don sɛbɛn fɔra nin y'a boliko 1000 ani 2 a ye dɔ kɛ bɛ sangare ka taa se i kulubali ma de jɛna ni ka nin fasiri ni ka a sɛbɛn u bɛna mun kan n'i y'a lajɛ u ko min ye anw ka sarabakalanw ye y'a ye k'a fɔ min ye jatigɛwale kɛbaaw ye o kɛlen ko ka ngɛlɛnkɛ da an ka citɛrɛniw natɔla ɲɛ a n'an ka dugutaa mobiliw n'o ye véhicule de transport en commun ye i b'a ye k'a fɔ maa caman bɛ yen minnu bɛ yen n'olu faso n'a u bɛ se ka taa jisira fɛ olu caman bɛ k'o fa ye o bɛ k'o de laɲini sisan min ye jikankolon ye ka yen sira o kɛ u ka taama bere ye walasa ka se k'u taa yɔrɔ ni ka o lasɔrɔ min ye fasirikɛla maa fila in ye olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye nin jikankolon mankan ni belebele ye n'an k'a ma ko pinasi ani pirogi i b'a ye k'a fɔ nin jikankolon ninnu k'a taali k'a ka fisa o k'a bɛ maanifin ninkun a b'a kisi waati dɔw la ko nka k'o t'a jira k'a fɔ i b'a la ka boli gerekan gɛlɛya min ɲɛ k'o fana tɛ se k'i sɔrɔ ji sanfɛ dɛ bawo n'i y'a ta k'a lajɛ maa jugu ninnu u bɛ munumunu salo la fan bɛɛ lajɛlen de fɛ nka sɔrɔdasilakaw olu kɔni kalikan don fini donna ni kan min ye n'o de ye maaninfinw n'o ye jamanadenw n'u bolominɛ lakanali ye donc alors n'o baara ni ka o bolo da wa n'i y'a lajɛ i b'a ye fana k'a fɔ ɲininkali min kɛ bɛ ni maa fila fɛ minnu jɛna ka nin sɛbɛn ni k'a fasiri o y'a jira k'a fɔ kulunboli a tɛ taa sariya dɔw labɔtɔli kɔ wa an ka kulun ninnu fɛn fɛn filɛ nin fitinin fara belebele kan k'a caman bɛ yen ko immatriculation tɛ u la ala k'an kisi ni gɛlɛya nana ni kulun jigila ji jukɔrɔ yalima a bɛ sugu dɔ cogo di karisa masina de ta don ni maa hakɛ de tun b'a kɔnɔna na k'o pereperelatigɛ o tɛ dɔn joona nka n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ fana kulun a bolili a tɛ taa ɲɛdɔn minnu kɔ n'o bɛ pɛrɛmuw ni taabolo wɛrɛw kofɔ wa a bolibaa caman bɛ yen k'o tɛ u bolo wa n'i y'a lajɛ fana kulun fana kan ka taa ni sariya bolo dɔw fana ye n'o dɔ bɛ tali kɛ gilet de sauvetage kan n'a ma ye k'a fɔ ko kulun bɛ fɛ ka bisi basaji sanfɛ i kan ka minnu b'a kɔnɔna na olu kan k'u yɛrɛ ni kisi ni taabolo minnu ye olu caman bɛ yen k'o tɛ kuluntigi ninnu caman ka kulun kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ min ye kulun tali ye ka taa i taama yɔrɔw la donc ala hakililatigɛ dɔɔnin b'a la o ko nka k'a tɛ se ka kɛ i b'a fɔ n'i bɛ mobili kɔnɔna na sirabangana ninnu sanfɛla la nin wɛsɛbɛ don min y'a salo ka bɔ 26 mars kɔnɔ i kulubali ani be sangare u ka fasiri don bon Sidiki waati n'a ka waati ma se e ko bi ta an t'a ɲɔngiri anw b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye na kumaso kɔnɔ bamanankan jɛmukan k'o boloda Madani Ture ale bɛ don zɔngɔni de fɔ ale bɛ fɔ ne kɔ Boubacar Sidiki ni ala sɔnna ma sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ ka sɛbɛnkuraw bɛ bɔ k'olu lakali Hamɛd Jakite ale kumara k'an ja ta k'o jira diɲɛ na kumakaw ka se ka mɛn o kun bɛ Mamutu Surunin bolo ɔ sɛbɛnkuraw kalanni o kun ye Boubacar Fin cɛ telima kuma nɛgɛ tɛ n na Boubacar Fin Daba Tunkara wa sala